Ka kunnafoni jɛlen ɲini kana di aw ma ka to aw sigiyɔrɔ la ka taa nanzarakan na ka bayɛlɛma an ka todukan na Mali kunnafoni de bɛ o kaw ye sanga ni waati ka sɔrɔ aw ma degun sɔrɔ aw sigiyɔrɔ la an b'aw ladɔnya k'a fɔ ko bi ye tɛnɛn juin kalo tile 2 san 2025 kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o ye état-major général des armées k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka fɔ ko bulukɛsikaw fɛ yen nɔ ale ni Mondoro nin dugu kofɔlen fila in bɛ Duwanzan mara o la fɛn min ye karɔgɛrɛndinɛ tigilamaw ye olu kɔni ye bingani wale ni ka o ta ka anw ka fintigilakaw olu sɛgɛrɛ bulukɛsi ka taa se Mondoro ma a kɛra kunu juin kalo tile fɔlɔ san 2025 sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛnen ni sanga 30 ye wagati min na ni waati na an ka fintigilakaw kɔni bɛ larawuli olu la sanfɛ sira ka taa se dugumasira olu ma dankarila karɔgɛrɛndinɛ tigilama caman olu ka bunahadamadenya o la u ka bolimafɛn sen 4 ka taa se u ka bolimafɛn sen 2 olu ma olu kɔni dankarila olu bɛɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ baara taabolo kɔni bɛ an ka fintigilakaw olu ka bolo kan waati n'a nataw la kunnafoniya tɔw olu bɛna d'a ma olu tulo kan. Jumadon ni o bɛnna mɛ kalo tile 30 ma san 2025 sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 4 o wagati bingani wale kɔni tara k'anw ka fintigilakaw dagayɔrɔ o sɛgɛrɛ a fɔlɔ o ye Tanabugu ye ka taa se an ka fintigilakaw ka kan min bɛ Sirakɔlɔkaw olu fɛnɛ fɛ yen nɔ nin dugu kɔfɔlen ninnu bɛ Kulukoro o mara la Tanabugukaw taw kɔni o sɔrɔla fɛn min fɛ o de ye ko karɔgɛrɛndinɛ tigilamaw kɔni y'a laɲini ka an ka fintigilakaw ni ka olu lamunumunu kɔrɔ fo ka taa se Kilebi yan fanfɛla o ma ala ni an ka fintigilakaw kɔni ka ɲɛmajɔ kɔni o fɛ u sera ka bamacɛ wale tigilamaw torin ka bɔ u dagayɔrɔ o la Sirakololakaw olu fɛ yen nɔ o kɛra bingani wale tako filanan o ye an ka fintigilakaw kɔni garanda karɔgɛrɛndinɛ tigilamaw la yen fɛnɛ ala ni u ka baara kɔni o ɲɛdɔn fɛ bamacɛ wale tigilama caman kɔni bɔnɛna ani na u ye u ka minɛnw ka taga se u ka bolimafɛn olu ma ka se ka olu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen minɛ u la. An bɛ taa an sɔngɔkaw olu fɛ yen nɔ mamarafɛntigi lakodɔnbali 2 ni o ye cɛlakaw kɔni ye olu kɔni donna an sɔngo dugu o kɔnɔna la a sigida min bɛ yen ni a bɛ wele ko Tisi Misi a kɛra sibiri sufɛla mɛ kalo tile 31 san 2025 seerew olu ka fɔ la ko ni mamarafɛntigi ninnu kɔni tun bɛ bolimafɛn sen 2 o de kɔni na minnu ye marifa kɔni ka o ci ka se ka jama kɔni ni ka olu jɛnsɛ jama jɛnsɛra waati min na sa u taara ni bagan caman de ye. Mamarafɛntigi 3 ni sigana kɔni tara ka olu sɛgɛrɛ mamarafɛntigi 3 na muso kelen kɔni bɛ a la minnu n'olu kɔni ka baara tɛ fosi o de ye ka boli bolimafɛn sen 2 o kɔni na sigana tara ka u sɛgɛrɛ fɛn min ye sigida min bɛ ni ale wele ko Jidara maa minnu bɛ yen nɔ sa ni olu kɔni ka lakɔlɔsili bonyana ni maa ninnu kan kosɛbɛ u ka baara ɲɛsinnen tɛ fosi ma o de ye ka maaw kɔni ni ka olu bagabaga k'a fɔ k'u ka nafolo min bɛ u ka nɛgɛjuru sira o kɔnɔna la k'u ka o ciw ma ni kɔni ma sɔn a ma b'a fɔ k'u bɛ ka nɛgɛjuru sira ni ka o minɛ ka taga ni a ye n'o ye bolola telefɔni sɛgɛsɛgɛliw kɔni gana kosɛbɛ yen sifinakaw olu fɛ ani a sigida maaw kɔni fɛ u sera ka ni maa ninnu kɔni ka se ka o bugunatigɛ dɔn kosɛbɛ halisa sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ka se ka u nɔfɛmɔgɔ tɔw ka olu. An bɛ taa Bafulabekaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa dugu min bɛ yen ni ale bɛ wele ko kɛɲɛ ko ale dugu kɔni tasuma kɔni o de wulila a la tasuma min yɛrɛ kɔni ni a donna dugu la sa san kɔni fiɲɛba o de kɔni wulila min ni a kɛra sababu ye ka tasuma kɔni ni ka ale cari a kɛra mɛ kalo tile 30 san 2025 tasuma jeni yɛrɛ kɔni kɛra sababu sa ni ka bololamina caman ka olu jeni du dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu bololamina bɛɛ lajɛlen kɔni taara tasuma ale fɛ baganw fɛnɛ bɛ a la sagaw misiw ka taga se kamamafɛnw olu ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni ni tora tasuma jeni ye ale la nka maa kɔni ma bɔnɛ a nin na dugu marabaw y'a laɲini ko bɛɛ lajɛlen ka hakili to i yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa samiya donda ye ale la. An ka minisiri bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ koɲɛw olu ma ale tun bɛ kunnafonidilaw olu ka bolo ka malikura taasira ale tako sabanan o sira fɛ ɲininkaliw kɔni tɛnkuna la min ye musaka min ni a bɛ ka tigɛ ka bɔ maliyɛndenw olu kunna nɛgɛjuru sira o sira fɛ a musaka kɔni ka a bɛ ka kɛ mun ye minisiri kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na musaka min ni ale bɛ wagandɛ ale kɔnɔna la jamanadenw ka nɛgɛjuru sira wari min taara a kɔnɔna la a bɛ t'i jɔ fo sefawari miliyari 2 ni a kunkan fɛn de la.
ina fo ladala ko seli koni ale be ka iterun ka gere seli teruni ka gere la sa maw koni ulbe kunbo farba konna ka ni ka ukunda uka dugu koni ka ni ka seli koni ka o keyno asan wo san koni konna la ibaye maw be ta dugu taga mununa serba kan kasara jugumon koni de be ke asrauka ka sawbiya ke boli de makateme ko jugu bol ma fem bollaw ulu fe ola kunu kari juin kalo kile folo samba flani muga ani duru akara ola la fenege kan ya tan woro o wakati bol ma fem flying koni dona nyogona ni o air labu transport ka taga se expressité o koni ma akara sawbiya ka ma chama ka ulu de koni bone unina ma chama fene koni ulu jogina ayira la ka fo ko ni serba kan kasara koni kunte foshi o de boli de mateme ko wali olu kera a sababu ma mun koni jogina ulu tani nga tanu lu el labitani so ola ami do ke ala ka barabara dan no ba magato ye munu jogina ala ka kene nyuma ka odi uluma ka fo bomla fam bollo ye bela jilen ka boli de mateme ko jugu ni ka o dabla ami wakati mina ina fo sisano seli koni alebe ka masurunya ka gere be kay haklito iyere la Maimuna sanu ni bebale do muna fare nyumana ni ale koni ka fere koni onyashine be tulu ni safina koni ulude fere nima ale koni doni be bololo kanadi la kosobe kenen sa TikTok aka fere koni nyashine be oma aye promo selibado ni ka osiki senga ni aye sakata aninduru ni ka ode bla senga promo yere koni adam na me kalo klitan fla samba flani muga aninduru kata akunche me kalo kle muga aninani samba flani muga aninduru ni aye sifa wari keme ka o de binga bo aka minon bela jelen koni songola ni bara yere bela jelen kun kon tarache me kalo klibi sabani kili memorial moribo keta ale konona la ni akara sibiri temenena ayewele kon lase aka abonu bela jelen makataka se artiste uluma ale ni femi comédien ye kataka se tiktoker ni tiktoker tama fene kumbi kene o konala artiste munun tumbi no do betalike Abdoulaye Jabate Mariamba Klaba kataka se Zumana Tarawere ma oni anyogona were ay femi soro ni ka yira la eremizi ale kene ka awnini anga jeni ka ululaje ñogon fe bon ne safnere sabulu ne safnen tulude sabulu donc ne gaina stagaina ne nisɔndiya ne trop parce que depuis ne sa ko in kɛ don min ne y'a lɛru ta maman de ngo mina aw firi ala depuis kun nya wele ngo nye tombola fɛn dɔ ngo ko sini nga ta ngam ta je la ngo ni gana ngo nya nga ko no bangaba ko de do kala ka no ne yɛrɛ kasira kosɛbɛ tellement ka jara ye parce que mina kɛ kan banni na hinɛ ne fate depuis fitini ale de be nga ko bɛɛ la bon foi te ne da wale ala ka munasi sara ala ka amiangoro aga bara imbla koro ya kana na bla bana yara bi ala ka bolo mi ni kontana turo wale ni sonjalen do a jaranye abonyarama cena an kuma sigina yere an kuna na muna janye de kama na yere ka produit nye kama ne ba ka produit utiliser amena be ne ba ka produit utiliser amena zena ne asa an yere na yere janye de kama an yere kuma sigina kama na saka soro mais a soro la jaranye turo abonyarama amanye ni befe be ka boka ta ka produit sa produit mambali do muna faranyuma temenen ko ka boyno boutique aspiration des femmes ni ale nyema ye madame Nyakate sokona kamisugo ka ni aspiration des femmes boutique flana daileli sankele ale fene kon ye o nyenama ya mi ni ay wele kon lase moma ka yira ka foko akele ka promo bani ka o lase promo mi ni abina ke seliba ale konona ola ni ayaka minan bela jelen kon songo ni ka o nyongire kemesara ay biduru bi ni ka bo ala awni ne anga je ni ka olu fene jawulaje ɲɔgɔn fɛ ka ala tanu do ka ala fo ka barika da ka nga clientu fo kula nisoja sabula nga boutique flana ale sangelen so donc na ye sangelen soro ne dum ba do kumati ka clientu kumati ka produit ka du ye cogomna kumati ka boutique ka du ye cogomna be produit utiliser cogom wajibelen do ne ka promo belebele balancer u ka nisonja ka produit da jigi ka usulaw da jigi bela jelen be se ka ke manyo kura selinya korola la iga faye kono cogom o de wula da ina la jere la nyene depuis kuno an kelen ka produit be bla promo na anga usula wa kelen taw ame ko di den sabadi wa flala anga promo ko fro yere ba do kumati be anga produit na tlelu gere de fara nyogon ka muso ma ko glanai
kɔrɔmɔ b'an ka butigi fila bɛɛ de la a daminɛra bi fo ka taa fɔ ko seli sera depuis semaine tɛmɛna an b'a la mais an y'o kɛ ka kɔkamɔgɔw de ka minɛn bɔ minnu bɛ extérieur la faransikaw espagnekaw gabonkaw an y'olu taw bɛɛ livrer donc nin dabɔra fɛn fɛn bɛ mali kɔnɔ yan hali ni sini ye seli ye sufɛ n'i cɛ ka fini ma wusula minɛ n'i bɛ fɛ selikɛnɛ kɔnɔ cɛ furulen fɛn fɛn taara selikɛnɛ la a ka don k'u bɛɛ bɔra muso gorobinɛ dɔ de kan o tɛ ɲa f'i ka turu cɛ l'aspiration de femme na i ka kuma tigɛ wusulan dumanw san k'i cɛ ka forokiya wusu n'a tɛmɛna fo bɛɛ k'a ɲininka muso gorobinɛ an kan k'o de kɛ cɛ furulenw ni cɛ ganaw ka bɔ ɲɔgɔn na fo cɛ ganaw ka furu nɛgɛ minɛ kunba tigɛ laɲini y'o de donc n ye n tɛgɛ sigi fini wusulankan ni seli in na ni mɔgɔ mɔgɔ i cɛ ka bazɛn wusu a bɛ lakali n'ala sɔnna a suma a kabako de don Mali kunnafoni jabaranin najɛbaw ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la an ye min sɔrɔ ni ka lase aw ma bi tɛnɛdonya na aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan